Kaira, Allah kira yawan kaira, dare Mamadu yawan mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira, Allah kira yawan kaira, dare أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبارين شريف لا تي في لا جبغو مالكو كان فوليني ولا يماندو وي أوديتي أو من سولين شريف لا تي في لا وقتي بلا جلنا دي أغا واجلي كني أمي بمكو ميديني كورا أنكرا مغو نودي الحاج عمر كوياتي نالي دي سفينة سعادة كالامبلو نياما باي لا dala sangosa ale ni nga faraka kalandew na kanubagaw kan u bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wajuli kɛnɛ belebele sigi ka sangani kira ka bangeni nusɔjali yirali o hukum kɔnɔna la ɲinanta o baara bɛɛ lajɛlen kɛra desanburu kalo san 2025 kɔnɔna la Bamakɔ Medine kura wajuli kɛnɛ kan an ka karamɔgɔba caman ku bɛ yen nɔ ani an ka maabaw caman baara ninnu dola n'an karamɔgɔ Osazul Fadil Cɛnta ale bilasirali kɛ kɛnɛ kan fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ fana fo sa an bɛɛ jogo b'an bɛɛ la maa si tɛ jogo tɛ maa min na nka ni maa min tangana ka bɔ walifɛn ma Ala subhanahu wa taala ye koko tigi ye ni maa min tangana ka bɔ walifɛn ma ka bɔ fɛn haramu dunni ma Ala ye fɛnba k'i ye parce que duwawu mɔgɔ ka duwawu tɛ jaabi k'a tɛ jaabi duwawu bɛ tɛ jaabi k'i to haramu mun na o kɔni o kuma t'a la tant que bika haramu du duwawu tɛ jaabi a ti jaabi ni bika haramu du duwawu tɛ jaabi i y'a faamuya wa duwawu tɛ jaabi dɛ e m'a ye ko duwawu bɛ ka kɛ latifu fatawu a tɛ sɔn Ala t'a kɛ sa bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔlakaw olu ye bilasiraliw kɛ fɛn min sɔrɔla u ka bilasiralikaw na an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ Ala ye hɛrɛ k'u ma Ala fo Ala ma don o sira Ala ma don o cɛ wallahi o cɛ k'ale silamɛw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn ta an ka ɲɔgɔn ka tiɲɛw fɔ yanni saya don cɛ o ye tiɲɛ k'ale a don min na dɛ a don min na a y'a jija nin kɛnɛ in na saya don nin kɛnɛ in sigili dalu don i dalu ba sur ni miiri jɔn datugu la diɲɛ in kɔnɔ ka mɔgɔw kɔ don to a bɛ jigi tigɛ a bɛ diɲɛ nege bɔ i la o tuma an bɛ mawuludu kɛnɛ de kan n'o ye alakira ko ye ka dɔ fɔ alakira la sallallahu alaihi wasallam ni alakira ba in Ala ye alakira ci k'a kɛ danfɛnw bɛɛ la sɔrɔ ci siga t'o la jumɛn y'o diya an ye kɔrɔkɛ y'o diya an ye Ala de ye masaw ka masa ye balsima silamɛw an kelen kɔfɛ k'an ka kuma daminɛ ni tanga ɲini ye ka bɔ Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ min kɛra ma jugu ye a bɛ to an juguya la fo ka taa lahara don se an bɛ Ala deli Ala kana an ni sitanɛ fara ɲɔgɔn kan ko foyi la a daminɛlen ni bisimilahi rahmani rahim ale min fana ni alakira ko sallallahu alaihi wasallam silamɛ i ka baara o baara n'i b'a kɛ i k'i sara Ala la k'i wakili suri Ala la k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ni sawaba bɛn an bɛ Ala deli kɛnɛ in sigira min kan an bɛ Ala deli Ala k'a ni sawaba bɛn a daminɛna hɛrɛ la cogo min Ala k'a laban hɛrɛ la ten an bɛ Ala tanu ka Ala barikada Ala min ye bi kɛnɛ yira an na an b'a fɔ Ala ye tugun k'a ni ce k'a barika Ala ka san wɛrɛ bi don ɲɔgɔnna yira an na tugun alisilamɛw an b'aw fo nabaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ nana sira o sira fɛ misiri tɔgɔ la Madinɛ kura tɔgɔ la misiri mɔgɔkɔrɔbaw tɔgɔ la quartier mɔgɔkɔrɔbaw tɔgɔ la a n'an ka ɲɛmɔgɔ wɛrɛw n'olu bɛ diinɛ baara la commune in kɔnɔ ani arrondissement kura in kɔnɔ bi alhamdulillah an ka dunanba dɔ kun kan ka na mais nuzura kama a ma se k'an sɔrɔ ale yɛrɛ de kun kan ka bisimilayi kɛ bi a ko a bɛ nuzura ɲini kɛ Umaru fɛ ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ani Medinɛ kura bɛɛ lajɛlen ani arrondissement de bɛɛ lajɛlen
k'a bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la o ye an ka sous-préfet kura n'o ye madame Tarawele Fatumata Tarawele a ma yan sɔrɔ ale tun kan ka ye kɛnɛ kan ka nin baara in daminɛ bi ala ka gɛlɛya in wuli ala ka kɔmafalen kɛ nɔgɔya ye an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ setanɛ tɔɔrɔ ma k'an sinsin k'an ka kuma daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye fɔlɔ ka kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ a k'o kɛ danfɛnw na fisamanci kan n'o ye Muhammad bin Abdullah a n'a so dunkew a n'a ka sahabaw ani mɔgɔ minnu tugura olu nɔfɛ ni tiɲɛ ye fo ka se lahara don ma ala k'an bɛɛ don o kira manto la o kɔfɛ ka foli ani bonyamasegin kɛ Madinɛ Kuraka bɛɛ lajɛlen minnu y'u ka sunɔgɔ bila k'u ka télévision kɔrɔlaw bila ka réseaux sociaux fermer ka na nin kɛnɛ in kan an balimakɛ ani an jɛɲɔgɔn ani an teri ala ka diinɛ la n'o ye Seydina Umar tɔgɔma ye Sheikh Umar Kuyate ani a jɛɲɔgɔn an teri n'o ye Bozomori ye Zenta ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sera nin kɛnɛ kan yan nɔ ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔli nin kɛnɛ kan mawuludu kɛnɛ sigili Madinɛ Kura yan ni ala tanu ni ala tanu ani ala wale ɲuman dɔn de ye Seydina Umar Kuyate ni Umar Kuyate mawuludu sigi a sigibaga y'a sigi Umar Kuyate karamɔgɔw da sera a ma maa caman ye fɛn caman fɔ a kan Umar Kuyate karamɔgɔ ye jamana in kɔnɔ dugu in kɔnɔ maa min ni karamɔgɔ bɛ a la Umar Kuyate mana mawuludu sigi n ko a sigibaga y'a sigi parce que Umar Kuyate maa ye karamɔgɔ bɛ a la a sɔnna kalandenya ma ni karamɔgɔ bɛ maa o maa la maa o maa sɔnna kalandenya ma ala bɛ kalandenw d'i ma n m'a fɔ jama n ko kalandenw jama bɛ maa dɔ bolo kalanden t'a bolo Seydina Umar jamatigi tɛ kalandentigi de ye kalandenw b'a bolo a ye maa minnu lakalan ekɔlidenw a ye minnu lakalan kuranɛ la fo ka kuranɛ jigin k'a dafa o maa caman bɛ Seydina Umar ka jama la ka da mun kan Umar yɛrɛ sɔnna ka kɛ kalanden n'i ye Umar ye dɔrɔn ni Umar kumana dɔrɔn i hakili bɛ jigin dugu in karamɔgɔba dɔ la Cheikh Ismaila Drame ala ka hinɛ ani ala ni Umar fini don cogo ye n'i y'a tagama cogo ye n'a kumana i hakili bɛ jigin karamɔgɔ dɔ la a karamɔgɔ bɛ ye a la ni maa min sɔnna ka kɛ kalanden ye a kɛra karamɔgɔtigi ye siga t'a la ala bɛ kalandenw di a tigi fana ma alima silamɛw an tilenna yɛrɛ la an bɛ ala deli ala ka an si o yɛrɛ kelen na an filɛ nin ye kɛnɛ min kan an sigi ko caman kɛ kɛnɛ nin kɔnɔna la ka so ni ɲɔgɔn ɲɛnamaya mais an bɛ ala deli hali bi ala ka bi su na kɛ kɛnɛ nin sigi ko fɔlɔ ye ala kana ka a sigi ko labanw ye o tɛmɛlen kɔfɛ n'aw balimakɛ Mamadu Isa Kulibali n ye chargé de mission ministère des affaires religieuses de culte et des coutumes ministériso min bɛ yen ni ale ɲɛsinnen don diinɛ koɲɛw ma koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani batokow ni an ka laadakow n bɛ kuma la ministre docteur Mahamadu Kone ale de tɔgɔ la sun na wagati min na invitation bɛ se a ma invitation tun bɛ a ka secrétaire particulier ka bureau sanfɛ fo ka se arabadon wula ma arabadon wula a ye chef de cabinet wele ka a ɲɛfɔ a ɲɛna a kun ka di a yɛrɛ ye a ka ye kɛnɛ nin kan mais ka da kow cogoyaw kan ani baaraw caya a ko komi Kulibali a donnen don nin kɛnɛw ninnu kɔnɔna la a ka invitation di an ka na ka na a jɔyɔrɔ fa cikanw bɛ yen nɔ a ye o don da kɔnɔ ni nana n ko o se kɛnɛtigiw tulo kan inshallah a tilara ka gɛlɛya tuguni a mana gɛlɛya togo o togo
bɛɛ b'a dɔn fɛn min bɛ bi kɛnɛ ni kana wuli k'a sɔrɔ an ma se a kɔnɔna la a y'o o fɔ jumɛn na o ye ani mukadam Umar Kuyate o ye ani a cɛ min bɛ ani a cɛ diinɛ baaraw kɔnɔna la yanni ka se minisiriya ma ani minisiriya kɔnɔna la a ye danaya min da an ka sekuba kan ni o ye Umar Kuyate baaraɲɔgɔnyaw kɔnɔna la i n'a fɔ an ka karamɔgɔ Usman Kan a da sera a ma cogo min heji baaraw kɔnɔna la a ma tigɛ a la. An b'a Ala tanu k'Ala barikada n bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ni jala damadɔ ye Haut Conseil islamique président Cherif Ousmane Madani Haidara ka yamaruya kɔnɔ Haut Conseil district président Mahamadu Makiba ka yamaruya kɔnɔ Haut Conseil district commune de bureau tɔgɔ la n'o ye déjà arrondissement ye Elhaji Baba Mosere Sila ko ni nana kɛnɛ kɔnɔ an ka foli lase Cheikh Umar Kuyate ma Ala ka n'a sara tɛ Umar dɔn finna mana jɛ i ni maa dɔ bɛ jɛ i bɛ tigɛ o tigi la jɛ kɔnɔ mais kɔfɛ i bɛ danaya sɔrɔ Umar ka jɛ kɔnɔ ko ni n sera yan n'a fɔ Umar ɲɛna Ala ka n'a sara danaya fila dara ka commune 2 kɔnɔ yan a ye danaya in bɛɛ dafa tuma min na groupement ka baara kɛtɔ don commune bɛɛ y'i ka cotisation sara Umar wulila k'i jɔ bɛɛ y'i ka commune 2 kɔnɔ bɛɛ y'i ta bɔ k'a di ko Umar sababu la danaya de y'o kɛ danaya filanan ye mun ye wazifa générali commune bɛɛ y'a kɛ commune 2 bonya kalifara Umar n'a ka tɔndenw na Kulubali ni Sɛntaw n'a tɔndenw a dumuniko ko bɛ kun b'u bolo u y'an kunna wolo k'an wasa kosɛbɛ Ala ka n'a sara. An balima silamɛw an tɛna kuma janya karamɔgɔ minnu kuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an kɔrɔw bɛ yan Adamu ninnu an fɔra olu de kɔ Moha Sise a bɔra sisan ka kuma an n'a ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nin ko min kɔnɔ Kale an n'a ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ min ka kɛnɛ kan anw dɔ de don Alhaji Umar Kuyate an dɔ don an dɔgɔnin don a y'an bonya a ye ko to an ta la a y'an bonya a ye ko to an ta la an bɛ wari dɔn ka sɔrɔ bi tɛ an ka Usa Kulubali bɔra sisan ka min fɔ o de don depuis a bɛ taa darisu ta tuma min na an ka seku fɛ yen n'o ye Sheikh Ismail Darame ye fo ka na se bi ma mais an ye fɛn mun y'a la o y'an fa sɔn dɔ tun bɛ Darame la an bɛ dɔɔnin dɔɔnin dɔrɔn de fɔ a bɛɛ se k'a fɔ o ye jumɛn ye a ye walidenw de dilan a ye walidenw de dilan Umar a kɛra sababu ɲuman ye an denw ma maa o maa ye kalanbulon sigi kalanbulon ka gɛlɛn dɛ i bɛna nin dɔ den ye a tɛ bugɔ a tɛ nɛni wa a tɛ fɛn di a ka kuma ka ca wa mɔgɔw yɛrɛ bɛ denmisɛnninw de gɛn u y'an tɔɔrɔ a ye taa kalanyɔrɔ la u bɛ gɛn de o k'a ye taa a y'an tɔɔrɔ quoi ne ko kalan tɛ yen bi de mɔgɔ min bɛ se k'i kun don o kɔrɔ silamɛw surtout yɛrɛ n'a fɔra k'i ye karamɔgɔ den ye walahi n'an denw nana a b'a se bɛɛ kɛ o la an bɛ dugawu de k'a ye sijan ni kɛnɛya Ala k'o d'a ma. Ka nabaga bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ɲuman bɔra an ka so n b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'an bɛɛ ɲuman segin ka taa n'a dɛmɛ sigi Ala k'a kɛ hɛrɛ sigi kɛra cɛ min nɔfɛ an b'a dɔn an tɔnɔ b'a la ka d'a kan bamananw ko ten ko sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ tɛ ni ma to i b'a kun an b'a dɔn nin sigi wallahi an tɛ bonya la a bɔra Sidiki ko ten ko ni maa min ka dɔrɔmɛ kelen kelen donna Alakira bangeli fo mawludu nisɔndiya da fɛ a ko lahara jɔ don k'o tigilama bɛ kɛ ale Abubakar Sidiki sigiɲɔgɔn ye alijinɛ kɔnɔ ne dalen don a la ne ka cɛ nin financement a wari t'a kun
garabu dɔ bɛ yen jalilu a y'an bɛɛ gosi pour que nin kɛnɛ in bɛ se ka sigi cogo min donc an bɛɛ ka dɔrɔmɛ bɛ nin na an dalen don a la wallahi an bɛɛ bɛ don arijinɛ kɔnɔ ala kɛra kɛrɛfɛ Abubakar Sidiki kɛrɛfɛ inshallah ala k'o k'an ye Tarawele tɛ se ka fɔ ka ban wallahi bɛ dɔ de fɔ a la Muhammadu Rasulullah n'i ye min fɔ a la o ye garijɛgɛ ye ne yɛrɛ bɛ min dɔn a la ni ne y'o fɔ a la o ye ne garijɛgɛ ye mais ɛlɛn ni dakuruɲɛ kelen dɔrɔn maa ɲuman don mɔgɔ sɛbɛ don danaya mɔgɔ don maa kan k'i bolo fa Kuyatɛ la maa kan k'i den di Kuyatɛ ma a k'a kalan kalandenw a y'aw jija aw ye karamɔgɔ ɲuman sɔrɔ Silamɛw an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala an bɛ Ala fo ka Ala fo masa min n'a bɛ su ko ka dugu jɛ an b'o masa fo o masa folen kɔ an bɛ tila ka sɔli an wuli kan n'o ye Muhammadu Rasulullah a n'a ka sahabaw a n'a sojuguw bɛɛ ka foli kɛ naba bɛɛ ye ka foli kɛ sɔnɲumanba fana ye min kɛra sababu ye ka jama wele k'an fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ fan bɛɛ n'o ye Alaji Seku Umaru Kuyatɛ ani Muhamadu Sɛnta a n'a ka jama ani kalanden bɛɛ o min kɛra sababu ye ka bɛɛ wele quartier la Madinɛ Kura nin ye hɛrɛ ye Madinɛ Kura bɛɛ de ye ni hɛrɛ ye Madinɛ Kura bɛɛ ye maanifin ni ɲɛna i ka baara bɛɛ bɛ ɲɛ an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada Ala mun sɔnna k'an jɔ nin kɛnɛ sanuma in ka sini ma an karamɔgɔ tiɲɛ ta a ye n wele ka na n jɔ nin kɛnɛ kan yan nka a ye n wele ni tɔgɔ minnu ye o kumaw fɔbaga ɲumanɲumanw bi kɛnɛ kan yan min tɛ nin ye an ka Sherif kan an ka alimami Alhaji Sherif Hamid Umaru Haidara a bɛ kɛnɛ kan yan a tun ka di ne ye Lafiyabugu tɔgɔ la Zawiya tɔgɔ la ale tun ka kuma a Sɛki Makiba tɔgɔ la ale tun ka kuma o de tun ka di ne ye nka an bɛ dɔɔnin fɔ ka foli kɛ Lafiyabugu tɔgɔ la ka foli kɛ an ka Zawiya Nuru tɔgɔ la Zawiya mɔgɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan an ɲɛ bɛ mɔgɔdamuw la kɛnɛ kan yan an ɲɛ b'an ka alimami la kɛnɛ kan yan an ɲɛ b'an ka zawiyadi caman na kɛnɛ kan yan an ɲɛ bɛ Sɛki Makiba jɛɲɔgɔnw na kɛnɛ kan yan ani minnu jɛra Haut Conseil kɔnɔ groupement kɔnɔ fo ka taa se UJIMA kɔnɔna ma fo ka taa se AMCC kɔnɔna ma nin bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in mun kan nin kɛnɛ in sigira an karamɔgɔ mun fɛ n'o ye Kuyatɛ n'a kuma nin kɛnɛ in de sigi o tun bɛ bali an na ka da ka cɛsiri min b'a la kuranɛ ko la an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ san yɛrɛ bɛɛ a bɛ tafsiri kan k'a kɛ cɛsiri min b'a la Alakira kanu na an bɛɛ ɲɛ bɛ o la san bɛɛ bonimuhibu a b'a la ka o yɛlɛ cogo min a b'a la ka o jigi ten donc n'o ye kɛnɛ sigi o tɔgɔ da ko Mawuludu su ko Alakira ka su n'o kuma kɛ o de tun bɛ bali an na an b'a fo ka barikada ka wale ɲuman dɔn n'u ye nɔɔrɔ de ye sigida la ne nin mangera sigida la a bɛ fiɲɛ bila sigida alako la parce que ne nin kɛnɛ ninnu dɔgɔyara sigida la yan an bɛna kɛnɛ wɛrɛ de sigilen nin kɛnɛ ninnu nɔ na min tɛ an sagola kɛnɛw ye ni alako tɛ yɔrɔ o yɔrɔ sitanɛko bɛ yen diɲɛ ye kulu fila ye hizbulayi wa hizbu shaitan ala ina hizbalayi humul donc ala ka kulu mɔgɔw de ye mufilihunaw ye donc ale ka nin sigi sigida la a bɛ sigida nɔɔrɔya an balima silamɛw an bɛ bɛɛ lajɛlen to kira mantonya kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ni kisi foli ye an ka sekuba minnu bɛ yan an ka mɔgɔdamuba minnu bɛ yan an ka diina geturaba minnu bɛ yan an ka wajulukɛlaba minnu bɛ yan an ba minnu bɛ yan minnu ni y'a daminɛ k'a laban masha Allah bi ma dugu jɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn a barika Allah subhanahu wa ta'ala ye an bɛ kuma ni an ka
président tɔgɔ ye n'o ye groupement président ye commune de kɔnɔna na yan n'i ye commune ninnu lajɛ k'u sarada i b'a sɔrɔ commune de ɲɔgɔnna i t'o ye commune si la ni maa o maa k'a bɛ kuma i bɛ kuma ne ta in kɔfɛ de sisan kɔni i bɛ kuma ne ta in kɔfɛ de masha Allah an karamɔgɔ Kuyate ale ye an ka président ka dankan ye président ye an balimakɛ Muhamad Saliku Kulubali ye ale ye mɔgɔ min ye o dogolen tɛ maa caman bɛ papier ta bi maa caman bɛ biki ta bi a caman ni ye an karamɔgɔ Bɛnkɛ Kulubali ka biki ni a ka lakɛrɛ nɔ bɔ a la a bi dɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadil Elhaji Umaru Kuyate ale yɛrɛ min ye ko in labɛnbaga ɲɛmaa ye a ye bilasirali kɛ ani ka ɲɛfɔli k'an ye kɛnɛ yɛrɛ sigi kun na fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Assalamu alaikum ayyuhal ikhwa. Wa alaikum salam. Wa ala fo wa ala wal mawdo ka ala tanu. Alhamdulillah. Mashami go ko jani shakartum la azidannakum. Ala barka da ala mi birana. Ka ala wal mawdo. Solo an sigira yan solo ni bi cɛ ala ye mɔgɔ caman faga a ye bi yira anw minnu na an ka cɛya tɛ an b'a fɔ a ye tunu b'a ka samara yira an na adamaden jigi dalen b'u kan n'o bana nɛma ni kisi caman an b'o ɲini jɔn ye sidul wujudi sallallahu alaihi wasallam a ye diɲɛ fɛn fɛn la a bɛɛ kɛra cɛ min kosɔn o de ye al-Bashir al-Naziri ye an bɛ nɛma kisi caman ɲini ni ale ye kelen sigira ale tɔgɔ de la innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa o hadisa o ye Bukari ka hadisa de ye hadisa tɔ bɛ yen faman kanat hijratuhu ila Allah o kuma diɲɛ ko bɛɛ ye maa ka ŋaniya de ye innamal a'malu binniyati diɲɛ baara bɛɛ n'i selila n'i ma seli ŋaniya siri i ye birikawulu kɛ n'i seliji ta n'i ma ŋaniya siri a bɛ fɔ k'i ye senw n'i bolo de ko fɛn o fɛn f'a ka to i ka n'i y'a ta a la o sɔn n'i ya o kuma an ye su in na ta ka su in na ŋaniya siri k'a kɛ alakira bange su ye k'a sɔrɔ alakira ba garisɛgɛ alakira ka bɛn ni kalo de fana ma o kuma an y'o su in na ta ko ŋaniya siri k'o kɛ kira ka bangeli su ye kira ko min n'a tɛ ban i seko ye min ye i b'o de k'a la alajɔ ba fɛn fɛn tɛmɛra ni tɛgɛ ɲɛsira olu ma a bɛɛ alakira ko de bila valeur la bon o de kɛra danfara ye anw ni wolofow cɛ wolofɔ denmuso i b'a to a ye wa ka kasi da tɛmɛ i b'a kun na a bɛ ka fininɔgɔ ko a bɛ k'a da a bɛ ka minɛn ko a bɛ k'a da e ma ala ye basigi du ka dugu ma kabala ye Senegal da ko coup d'état ma kɛ mais dɔnnibaga ba sugu bɛɛ tɛmɛra anw fɛ yan mais denw ma se ka ala dɔn taribiya ɲuman sɔrɔ o kuma foyi tɛ taribiya di den ma fo alakira ma jamu ye parce que nɔrɔ mun b'o la o tɛ yɛlɛma kira yɛrɛ de ko olu bakari wal Qur'anu yal'anuhu dara dɔ la i b'a sɔrɔ maa bɛ ka kuranɛ kalan a bɛ danga parce que kuranɛ mago bɛ soluku minnu na olu t'i la mais o tɛ min na o de ye inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima o la ɲinan an fara ɲɔgɔn kan ani kalandenw fara ɲɔgɔn kan an ye dalalu kalan siɲɛ 52 sɛyɛli nɔtɔni siɲɛ 2 a ye dalalu kalan o la k'o dugawu bila ka bin makɔnɔ an ma kɛ foyi kama ko ala k'an ka Mali segin a yɛrɛ ma an ka Maliba in ala ka a dilan k'a kɛ an sago ye Mali fanga min bɛ bi ala ka se d'u ma u ka se ka Mali bɛɛ libéré k'a di malidenw an tɛna an tulo don kuma foyi wɔrɔ an tɛna tɔn foyi dilan bilen ko an bɛ don la bilen jamais wallahi foyi tɛ dilan k'an bɛ don la bilen o kuma malo ye ko in bɛɛ faamuya ka ban o kuma an bɛ dugawu kɛ nin transition min ye k'a k'u ye fi sirri wal alani ka dugawu kɛ dogo la k'a k'u ye kɛnɛ kan ala k'a n'u dɛmɛ diɲɛ yɛrɛ ye nin ye a sara wa dara diɲɛ wuli a sara wa dara diɲɛ don dɔw ka nɔgɔ diɲɛ don dɔw ka gɛlɛn diɲɛ ye étape de ye
o kuma ni fa ngam ngelen filɛ bɛɛ i ka folikan fɔ ka ɲumankan fɔ an b'a fɔ k'olu de ka ɲi minnu jɔ sa anw fɔ yan sisan walayi anw ma olu de ka ɲi kiraw de ko i ka tɛw de fɔ ko i jɔ tɛmɛ mari ala lisani gayiri ko maninfin niyɔrɔ bɛ sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de nɛn kan i k'i sigi ka mɔgɔ wɛrɛ lamɛn hali ala tɔgɔ n'a dir'i ma i b'a sɔrɔ i m'a minɛ fɛn ye mɛ i bɛna mɛn mɔgɔ wɛrɛ da o bɛna cogo fiyɛ la ni bɛ fiyɛ i la i bɛ taa ka to a ye wa ala bɛ fatu d'i ma o tuma anw ma ɲi minnu jɔ ka kuma anw kan olu de ka ɲi mɔgɔ ɲuman de b'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ wɛrɛ tanu an b'a fɔ olu de ma ko asida to olu de la yarabi ala ka asida bɔ an sɔrɔ ma nin mun kɛlen filɛ wa ta'awanu ala albirri wa taqwa wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan wattaqullaha inna allaha shadidul iqab min jama mun filɛ an ko jama tɛ nin fɛn min filɛ k'a kɛ an ko wari tɛ a bɛɛ bɔra anw yɛrɛ de kun kalandenw ni somɔgɔw ani balimaɲumanw ani sigiɲɔgɔn ɲumanw olu de ye nin wari ninnu bɔ o m'a di anw kama o y'a di alakira de kama sallallahu alaihi wasallam ala jɔn dɔ bɛ yen maaw bɔra k'a fɔ sisan jɛnɛw sen ta ye an terikɛ ani an balimakɛ ani an kɔrɔkɛ min y'an kanu ka ladu d'a ma ko umaru ko fo ka taa san i ka mawuludu n'a kɛra sago san se ye min ye ma k'a la jɔn anw tɛ ma tɛnɛ o ma kama walayi bilayi adamaden tɔgɔ de dɔrɔn ko alwasayi o b'o f'i ye adamaden tɔgɔ de ko alwasayi aligaya ala walgaya n'i ma wasayilu dɔn diɲɛ tɛmɛsiraw de i bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ ka ko kun d'i ma ala b'i balo den dɔ la don dɔ la i bɛ baara kɛ ale bolo a b'i sara mɛ ale tɛ ka gaya ye walayi ala de ye gaya ye an tɛ maa tɛmɛ ko k'a fɔ ko maa ka mɔgɔ bɛ yan jamais bi o de k'a to an ye kɔnɔ jigin bi an ka sukɔrɔw ye minnu y'an deli ka nin baara in kɛ o tuma burama y'an kanu ala kosɔn ameriki san o san a bɛ ka misisɔngɔ di donc nin y'a mɔdu fɔlɔ ye o ka kɛ k'ale to a kaburu kɔrɔ donc o de y'a to an y'an ka namu d'a ma komi e tɛ namu valeur dɔn o bɛ di e ka su ma e t'o filɛ fosi parce que e ma ala dɔn e ma alakira dɔn e ma silamɛya dɔn o de la an ye namu di burama sale ma ko maru k'a don namu na a ye mawudu min ɲɛnamaya an nɔfɛ wari tɛ dɛ ka san maaw fɛ a bɛ ka ko fɛ da de ya n bɛna diɲɛ f'i ye c'est-à-dire diɲɛ masɛgɛnnen ye maa min ye maa min ko ko a ka bɛɛ jɛ sɔrɔ maa min ko ko a ka bɛɛ jɛ sɔrɔ donc n'i ye maa min ye n'a ni bɛɛ ka di walayi o tigi ye nafigi de parce que ala ko inna kasira mina nasi la fasikin ala ka ya de do ne ka kuma tɛ o kuma tɛ maa tɔnɔ k'i ka maa bɛ yan an bɛ burama an bɛ dugawu kɛ a ye bi o la na an ye kɔɲɔ tigɛ a ye k'a sɔrɔ burama balima kelen tɛ yan o y'an ni ala cɛ de k'an to maga anw ye min k'a ye an t'o fɔ a ka mɔgɔw ye parce que a y'a yɛrɛ k'a bɛ ala kira fɛ o kuma kɛnɛ fili kɔrɔ o kuma yala bi an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka yafa a ma ale dɛmɛ ka kunnafoni denkɛ kisima ninnu don an ka jɔnbaw ninnu an ka cɛw ye cɛw m'an wele yala ko mun bɛ yen ala y'o cɛbaw caman de minɛ an na san caman kɔnɔ u y'an don k'u bɛɛ an bɛ dugawu kɛ ɛla burama sumano ale de bɛ misi d'an ma san o san jodo a bɛ misi d'an ma hali a tɛ sɛgɛn an nɔfɛ jodo n'a y'i ka da ko siɲɛ kelen ala kɛra ko la n'i m'anw jaabi diɲɛ bɛ wuli i t'anw ye bilen ne y'a fɛn ye sisan cɛ n ka gaya ye ala de ye e tɛ. ni wɔrɔba ye ni wɔrɔba tɛ yen ni wɔrɔba y'i ye o maa ma tiga ko nin ye ala yɛrɛ sigilen de ye a kɛrɛfɛ n'i kɛra maa fa fɛ dɔrɔn i b'a den de fɛ o maa bɛ ninnu fɛ kojugu parce que ala yɛrɛ maa ba de ye a y'a to a ka mansira kɔrɔ k'anw kanu k'a to ala ye daraja min d'a ma nka i ma sigi k'i bɛn an ma a to ala ɲɔgɔn na kojugu o kuma adama mɔgɔba de a b'i fili jamu na a b'i fili tɔgɔ di
wala ma foro kuma bɛɛ a yɛrɛ sifi ma yɛrɛ tɛ sifi asidi sifiya cogo di kira kɛ na mutawadiya lam yakuna asida kira bɛ Muhammad ne ye basiru lisan mutahaddinan kuyate a musulun jelilu n'o de b'a jira la wallahi o de y'a k'a fɛ ne t'a tanu n'a d'i ma ne t'a jira a fɛ ɲɔgɔn ka waati a b'a di o kuma yɛlɛ n bɛ sigi a tanu mun na ma a fa ɲɛnɛ n'o tiɲɛ de ye a y'a kɛ wallahi maliyɛnw b'a kɛ jira fɛ wallahi a jira kɛ a jira dirafu bɛ na o ye tɔn de mais adama dira usulu kelen yɛlɛma o fili a silamɛya asulu kelen silamɛya tɔ ko usulu adama kelen yɛlɛma a b'a yɛlɛma fo an ne faamuya an ka ne bila an kunkolo kɔnɔ a ka taama n'a ye i y'a faamuya a tɛna kuma janya serifu nana o y'ale yɛrɛ nalen de ye ale yɛrɛ so aw na taa kungo ka bɛna an ma fɔ ale la ko nin b'a bɔ kuma k'an baw fo ne baso bɛɛ bɛ yan ne ba balima bɛɛ bɛ yan u bɛ yɔrɔ janw nana sigi san joli an ka nin ɲɔgɔn fɛ n denkɛw bɛ yan an terilakaw bɛ yan u bɛ yan fan bɛɛ fɛ an b'a fɔ k'u sigira akira de sallallahu alaihi wa sallam aw sɛ baso jate fɛnɛ ma kɔrɔ o tuma an bɛna miro di bani ma ne tun b'a fɔ a ɲɛna ko bani fɔlɔ ani bani laban a ye o kɛ tuguni a ma diya ko nin ye ayiwa jago nin ye bani filanan ye Asa Kulubali ne Haidara. Fatumata Tarawele ne Haidara. Yala Kimura de Tarawele. Haidara e bisimila na meko. Kaba mo ne bisimila kamin kunu fupi. Ka barga fayi. Sunga de bisimila. Allah. O jona mene. Bani asunu. Sunga asunu ga. Na manga mi fe. Ka nama bɛ nama hali n'a tɛ nama an delila ka ɲɔgɔn kan bɛɛ tɛ y'an kanu ka bɛɛ tɛ ala ka ko ne hali ka ko ka ɲɛ bagadaji kuma taara ka don na ka na ka mawuli la dara fɛ mɔgɔ min bannen fɛ ale b'o fɛ mɔgɔ an fana bɛ sa Haidara nɔfɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Asedi Sherif Osman Madan Haidara ale denkɛ n'o de ye Sherif Ahmed Tijan Haidara ale bisimilayira kɛnɛ kɔnɔ bisimilayiliw bannen kɔfɛ ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan fɛn min sɔrɔla a ka kumakan nɔrɔmaw la an ka jɛ an ka ɲamada olu fɛ setigi ala fo o ka kan ka ala barikada ka kisi ani nɛɛma caman k'o ɲini o kɛ an ka sigi kun kan n'o ye alakiraba ye Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ani kira soninge sanu ala ye nɔgɔ yɔrɔma janya ka bɔ minnu na k'u sanuya sanuyali la ani kira ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala k'u ka ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se ɲɛwuli ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka ne ni aw ɲɛ u la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ka bɛɛ foli kɛnɛ in kan ni silamɛya ka folikan ye n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala k'an ka hamiw bila ala k'an sago d'a ma laban ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala kan'an malo ala kan'an labila ala kan'an dɛsɛ ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala kan'an siri danfɛ la an ka jamana n'o ye Mali ye hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don a kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ a wulibaga ye ala ye yarabi ala k'a wuli kan bɛɛ cɛ bɛɛ ala k'o don faso denw ni ɲɔgɔn cɛ faso kɔnɔ a n'a kɔ kan jayi Muhammad wa ali Muhammad alhamdulillah an bɛ san 2025 la a laban yanfanw don ka sigi kɛ ka kɛ ala foyi ka kɛ ala barikada ye ni ala kɛra dili ye an ma ni o de wele
ko mawlid nabawi al-sharif ko ka ala kira baka bangeli ka ala fola ka ala barkada ola sambe oye kalo be oye dogoko be oye do be oye kana so sambe ka teme o do do masoro e bolo kalindo nyogo nyenamaya ni mase ka sigi iyere ijija ikaye nyenamaya ni kela doka ambi a 70 a fodio kenawla bele badoy noy namra mo bolo Sheikh Al-Haj Omar Kuyate لكن كنا بوين كفرا أدم بوكا كفرا أقل يومكا كفرا أدار يومكا لكن بلبل بادي هذا كنا يرسل إلى جبل بكنا كا دوبا منهم دون كفولدون كنيكا أنا شريف دولا دوبا منهم كفولدون كنكا أنا kalamera kira duminun kono kaslamaya ka achari no wele islamul asir islamaya min bi jonse alama kira kasra tigi ka anala chumi odui o chechamo ni biya oye anga to ko tasawufu no o chawu chama nyosoro di kereka wa olude ala kira kanin dombai abu ya bagawi kayira sabu bani ikun klevante do bani tafaru mogodo kaye chola mama sani maye mama boli maye nga aw nya soro yoro mi ni anya yele na ka kodon ka min soro kan fo bolo ulu fo bolo ke bolo o de ko ma ka pusa maye جدني دتي حرفين قرآن آية كني كيرنني إلى من قفص بين ويكرودي كرو يرد على قدي وتلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض كرودي درجة هذا مديونا يقول حالي وكرولا وعلي لا يدوف سمانتيا دوكا يقول أنتو مو بما يه سيغفو تالا نيدو تدو بيشي كومولا انا ما يبيتي بلبلو منو مغابو اوبي بلبلو فولو يجوني اودي على كراباي محمد صلى الله عليه وسلم سابو كراو كرا درجة لباني nga ko kiraw fane ko ayeto buya doye modul Mustafa kabo be oye kiraw billaydu minta ala yere bulu ne odeye ne ala kote ko mana mina ne nabi nyumo ngalaydu mina ubulu nabi nyumo ngalaydu taramuka ka fo ni ala kira bena e de bi tabla ka tuwalela ka debe ka kala dinyi e de bi ngalaydu yo ko ala kira o ko to ko bo be ko de ala kira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam odela ala fon sirer awna alay ambunya ne ala kira kamato yayi kamon nyogo soro konde ne ka kirai kira to chala ka ke modu kam mandunyi alay ibunya kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ala ko modu manto de kala manto la so here mai min gafsa manto do be ngambo soro ni joni o ala kirai rei ala kala hormai anaka buye yango ni ansaba tira aleko abisra minko wala ala ambuya ne ala kira kambo dunya yi o berekanga ala sarati o de ka ala wali nyuma do
Wad Mustafa sɔrɔli kira la o ye bonya ye ya ngo maa min zɔnna k'a nɔfɛ tugun n'o ye mu'miniw ye ala ko lakad manna Allahu ala al-mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim a ko tiɲɛna ne ala fɔnisirela n ye hɛrɛ kɛ mu'miniw ye ma min na n ye maa bɔ u yɛrɛ la n'o ye Muhammad al-Mustafa k'ale kɛ ciden ye ka na o ma ne ye hɛrɛ kɛ a ye ala ye hɛrɛ kɛ a ye ni mun ye ni Mamadu dili ye an ma ala ye o min kɛ anw ye k'anw ye mɔgɔnimadon ye nka an fana man ka ala fo o la wa an man ka ala barikada ala kira ko la wa an kan k'o kɛ ayi ne tiɲɛ de don ni ɲuman min kɛra ye ɲuman kɛra i kan k'o wale ɲuman dɔn ala i ye ala kira di an ma an b'i fo n'a ye bɛɛ n'i ka ye cogo don anw ka foli a bɛ daminɛ nin na sabu anw b'a ye ko nin de ye asili ye n'o ye ala kira ka bangeni ye diyagoya tɛ fo bɛɛ ka yeta ka kɛ kelen ye nka mɔgɔ kɔni mana ye min kɛ o kan k'a sɔrɔ o dalilu b'i bolo wa anw bɛ nin kɛ ka ala fo ka ala barikada ni ala kira dili ye o dalilu 100 bɛ an bolo su in cɛ caman de bɛ yan n'i sigi ka minnu lamɛn i bɛ kalan sɔrɔ yanni ni wulili cɛ ala kira ko kan ani cɛ minnu ye ala kira sendalo taama olu ka bonya ko cɛ caman de bɛ yan minnu bɛ se k'o lakala an ye an bɛ nafa sɔrɔ a la su in na o la ka yira ne ni aw la ko ala foli ani ala barikadani ni ala kira dini ye o daminɛ fɔlɔ a ka jidenya don a ka hijira don a ka baduru sɔrɔ don a ka fatumaka don a fɛn o fɛn mana fara ɲɔgɔn kan ni don kelen min kun tɛ nin si kun ti kɛ o ye yawma mawlidi ye Usul Kaba Jakite an ye Umar dɔn ale de sababu la alfadlu lil mutaqaddimi bonya in bɛɛ y'ale ka bonya de kojugu an y'a dɔn an mɔkɛ ka ziyara kɛyɔrɔ de la n'o ye alifa Umar Jun Kaba Jakite an ni Umar ye ɲɔgɔn dɔn siɲɛ fɔlɔ min na a kɛra ale bɛ Bamakɔ yan an yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nka an mɔkɛ in sababu la n'o ye Jun Kaba Jakite wallahi ala y'a kɛ an taara ɲɔgɔn dɔn yen bɛɛ tiɲɛ ni ko Umaru a su a tile Sheikh Usul Kaba Jakite wallahi Jakite bɛ Umaru yɛrɛ fo a ka majigin na a tulo b'i la a n'a ka ala ɲɛsiranya la k'a ɲini ala fɛ ala k'a mɛn a ka kalandenw fɛ amin ya rabbi an nana min kun na n'o ye kiraba in sallallahu alaihi wasallam an ka sirifkɛ bɔra ka kuma fɔ cogo min na sisan wallahi a y'an wasa o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadil Kawuseku Jakite ale n'a taamaɲɔgɔnw olu ye foli kɛ ani ka dakuruɲa 2 bilasirali kɛ fɛn min sɔrɔla olu la an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ ka hakɛto ɲini bɛɛ fɛ ɛseke sirifu filɛ yan an b'a fɔ ma ko ka barika kan wallahi a barika don o don nin kɛnɛ in na nin waati in na a Sheikh Haidara wallahi Natal ko alimami ɲinan tɛ dɛ ayi maa min ma kun dɔn bi a ti se ka foyi dɔn la abada jamusini ko inal fadla lil mutaqaddimi Sheikh Dawud an b'a fɔ Jakite wallahi tari Quran anw samina ye n'ale kumana o ye kabila bɛɛ ka kumakan ye wallahi zahiran wa batinan kosɛbɛ lisanul hal asdaqu min lisanul maqal ko kosɛbɛ wallahi min fɔra ale b'a kɔrɔ faamu a Sheikh Usman Kalafo a Haidara kunu minnu ye yeli bɔ jamana in kɔnɔ o den don kalanbontiw sisan de kalandenya cayara ko Allahu akbar sisan da fɔra ko seku cayara o kɔnɔ don ninnu fɔw de kalan tasuma sigi ka cɛw lase jamana in na ni ko i ye min ye anw y'a dɔn wallahi min ye cɛw lase Sheikh Usman Kalafo Haidara don bɛɛ olu taalen de kɔfɛ diinɛ ɲɛ Jakite hijabu min tun bɛ jamana in kɔnɔ olu taalen de kalo kuma cayara
ما قوة ما بدو نعم وما في كل شيء أنا ما شيء مو فهيدرا أكيدنا بكلكم أنت بس سافر يقولون سافر أني الشيخ محمد مو فهيدرا الناس اللي أنا كما وقف على كركوس صلى الله عليه وسلم هو أمبا دم لنشيفوي أما جماعة شيخ كوب بلا منفع نعم أما ما تبي بولا سيزار لله سكسي ده مشيان وتوما الحمد لله أيمن فما فكوا وصلا والله يا وصلا أني دوما من سورة أني دوما دي من سورة بقولوا أبي بولا بكما كم والله أو بولا بكما لا أنسيك كما تقولي سلطان الدولة التجارية في غرب إفريقيا شيخ عمر dal kusubiki ishomori ile mafa mako amudebia sheko tisawiwa mafa mako katal atal kusabe bi antala lasra salla ne go mawludu ko nyanya kan mawludu ke ba usulawo sigatala wallahi sisantane ayote akul biye nam anu yake nyon fe shoma na naso ni jama tuteta ayya bala tuteta tuteta ne na fo mi kia ni na fa ya anu lugo bi kuna mele nyon fe wallahi ala amma fuma kuni ce kan mace a ruka sabalila ali kace alamba an gunde ali ka barala a shi al-imam traore ni ayi raka ali suranyena ala ko ala ka ko sallallahu alaihi wasallam wallahi majidun bashir kusube al-imam ne bai ne asire suraya ashidi hakimina ali ka singere kan ko awon ne ka barala al-imam ay jiri min to odire falena kusube hadi wajib من كده سيجوا درو يا وصابي مدنا كربي الحمد لله رب العالمين كدون شو أسيرا على كلام الكلام برزاسي كلامه صلى الله عليه وسلم إيه أبو إما أبو على كلام محمد باكلام صلى الله عليه وسلم إيه أنا بكرة تقولا دون بابو أنا دون بابو والله شر موسى جلو أكاديم أبيا يوم بيرجع وكيله والله kawaju dabla do kasinki yeshi kuma o kechro frabe wallahi be ndamba fu ma ko ni ma ba dew umra no ya nyine de ai o ya ma ga so ka du wallahi ya sabe umra do nyine de apada o do so ka du ya ma so jamre do ni ko ngo yemi na do ni abe do ibora ma be do wallahi amma fu ko dali na ala famille jallo be présenter ani be murta dawla amma fu ma ku jallo ko so be usen na mu fa usen da lola ali mo ko usen da lola ni yara ni kene ka wala kharwa tika utabarana amma fu ma ba wali ma ba dewa amma anya ma ma ya alhamdulillah ay tumadola mbarma ke silen fren kren fe insha Allah rabbi doni Sheikh Cissé nuna ali bora sabayo fa tebere anya Sheikh Ahmed Shari ziyara ni الشيخ شريك كراوغا الشيخ شريك هو من أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليه أنا كذا كنقول فيه كسب أني أربعة كنقول فيه وكفر أني فاس كنقول فيه الحمد لله رب العالمين تاني يقول شريك كروتي أبانا والله هذا مريض ما هو بيري أهانة أنتكتي ليه عليه تابع كل سيبريسي ليه عليه سؤال كله عليه تارو كله بتاعه تارو كله بتاعه الله أكبر ولا سؤال أنت يفهم كله فلوي تابع بيجري أبي كلامه والله أبغى بيجي ولا تقول أبي مودي نقول ما أو أدنى جيو كده بقول كذا جيو أوتيل كده كاسو سؤال نوع ده نقول تابع يجي بسكوب كويه والله إذا جابوا لنا لا فعلت من عليه عليه لا فعلت مني الله أكبر wanda wa kunta ta ga ba ga su da ya jona ga o ya kuru ne tumina ya ka ga kuru bi a cikin mana ya bala a cikin mana ga karwa yana da kan ofi wallahi kullum ne ne ai na ga tadi goma ai na ga gomina ko in sabe ma olo siga ta wallahi ya bila shi ne da ta ta dole abiya da matudi ومن يأكل نعم يوجهما وولد السيوفيا والله أول كذا شباب كل يفرس والله هذا ما يسمونه كسره كل يسمونه كل يفرسوا بريزانتي نعم كاتيته ده كاتيته الله الله هذا ما كاتيته كاتيته هذا لو أبينه كذا كذا بيا الله أكبر ولد برجع إيه يبقى هم هذا لا شابوه وبيبقى ولا شابوه بريزانتي والله بيا جماعة برهو بيتار ما كلمة والله Allah. Niko shoma futi tan, oweka kabila lo representa. Niko shel daud jate, oweka kabala ko be representa. Ko shel lo niko sura, nikere le representa odi. Wallahi nikere le ma baudi. Allahu Akbar. Ajate ka huyu ya kile kama fawsa. Wallahi awasara.
il fait avoir pas qu'il a sauvé الشيخ محمد موفى هيدرا ويلا أما كويس يفلا بيجي وكسر على كم يلا أما كويس يفلا بيجي وكوي الحمد لله رب العالمين تسمع جنب ربي الحمد لله رب العالمين كل كل يربتي يفرق الشيخ في فوق أبورا نمسكون بلا وأتينا هو كسوف أما بقول ده مسلميا وبقول ما كل فوق كل فدي تلو بلا ديما كنا تلو كل أما عرفوا نبدأ توكما كلو نيجا ما بوس كله كلو يسير كتلفينا كم سنة ما كنت بلا كوبيا أبو الخاسي كسبه أما بعد بركة كلولا كسبه شيخو يسوي الذي لا ينسى من ذكره أبدا الحمد لله الذي من توكل عليه كفاه الحمد لله الذي لا يقف من دعاه الحمد لله ربا الحمد لله شكرا الحمد لله يوما وشهرا وعاما الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا عبد القاسم محمد المصطفى نور الأول والسر العنجز الأكمل عين الرحمة ربانية وبهجة الاختراعات المتكونة الأكوانية حب داعية الكمال ويا خطتي تاج معاصم البلاد سر ذات وترجمان الأسماء وصفات سيدنا ومولانا محمد المصطفى المكي المدني التهامي السيد البهي السراج المضي الكوكبي الدوري صاحب الوقار والسكينة المدفون بالمدينة العبد المعيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد حبيب الله العالمين ورحمة للعالمين أبي القاسم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا ابن القاسم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا إمام الرحمن يا شرف الأمة يا حجة الله على قلبه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وتوسلنا بك إلى الله آمين وتوسلنا بك إلى الله آمين أجلت كفا توسلنا بك إلى الله يا ربي الله التوسل برسول الله صلى الله عليه وسلم وصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم يا وجها عند الله اشفع لنا عند الله آمين يا وجها عند الله يا ربي اشفع لنا عند الله آمين يا وجها عند الله أيوة اشفع لنا عند الله آمين القوس يا رسول الله صلى الله عليه وسلم المدد المدد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة Sherifla TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔ o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Sherifla TV la wagati bɛɛ lajɛlen na ni tun y'an ye Bamakɔ Medini Kura an karamɔgɔ Ustazul Fadil Elhaji Umaru Kuyate laadala san o san ale n'a ka kalanbulon n'o ye Safinatu Saada ani ka fara a ka maa welelenw kan u bi fara ɲɔgɔn kan ka wajuli kɛnɛ belebele min sigi ka sani kira ka bangili nisɔndiyali yiralen ni tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kuranɛ sanuman minnu kalanna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan minnu fɔra Ala k'a ɲɛ jɔn kunnandi ye ka kumakan ninnu waleya baara in tɛ taa musakaw kɔ musakaw bɔra yɔrɔ minnu na Ala k'a ɲɔgɔnna caman bila a nɔ la an ka jamana n'o ye Mali ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala k'o don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yirana salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم